cɛ ani muso denmisɛn ani babakɔrɔ aw bisimila an ka dɔnko kibaru sanfɛ. An bɛ arabadonya la septembre kalo tile 14 san 2021 o hukumu kɔnɔna la laseli minnu b'an bolo ka di aw ma bi o de ye ka fɔ Segu mara la a yira ka fɔ ko an ka dinɛjɛkulu 2 ɲɔgɔn ye jamalajɛ dɔ kɛ min bɛ lasegɛ ka Ala deli ko ka an jugu gɛn ka bɔ anw kan. O hukumu kɔnɔna la n'u ko anw jugu u bɛ sira caman yira o de ye ka fɔ u kan bɛ banbaciw de ma marifatigi ani jatigɛwale kɛbaw. An b'aw yira la ka fɔ ko Segu mara la a yira la ka fɔ ko donubajɛkulu 2 ɲɔgɔn ye jamalajɛ dɔ kɛ min bɛ lasegɛ ka duwawu don kɛ ka duwawu ɲini kɛ ko ka Ala deli ka ɲɛsin kojugu min bɛ ka Mali sɛgɛrɛ nin wagati na. A yira ka fɔ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ jɛkulu 2 ninnu kɔni ye jamalajɛ dɔ kɛ k'u ye duwawu ɲini kɛ ka duwawu don kɛ ka Ala deli pour que jatigɛwale tabagaw ani marifatigiw ani Mali jugu ka taga bɔ Mali la. K'u ye danga don danga min bɛ tasibila kɛ ka Mali dɛmɛ. Kɔnɔna la ko in kɛra association Wahada ani association Mali Kelenya olu mɔgɔw de ye ni jamalajɛ in boloda. Jamalajɛ in kɔni tɛ dɔwɛrɛ foyi kan ko ka Mali jugu danga k'u danga pour que Ala k'a to kojugu min bɛ ka taga ka Mali sɛgɛrɛ nin wagati na jihadi min bɛ Mali kɔnɔ nin wagati na olu kɔni ka jamalajɛ sigi kun kɔni kun ye o kama ye u ye Ala deli kɛ pour que Mali bɛ sumaya cogo min na Mali jugu bɛ taga bɔ Mali kɔnɔ u ka fɔ la. Aw yɛrɛ ye jateminɛliw kɛ an ka gidɔrɔndaw la ani an ka bɔlɔn kɔnɔnaw la faliw ka ca kare kɔnɔnaw la kosɛbɛ nin wagati na. O kɔnɔna la brigade de l'urbanisation et de la protection de l'environnement olu kɔni ye baara dɔ sigi sen kan. O baara kɔnɔna la a bɛ dɔgɔkun kelen bɔɲango bɔ ten sa u kɔni bɛ gidɔrɔnbaw sanfɛla ani an ka kare kɔnɔnaw kɔnɔna kɔni ka fali minnu bɛ yen nɔ fali corolen minnu bɛ yen nɔ k'u ta ka t'u bila bagan marayɔrɔ la barisa a maɲi fali ninnu ma i n'a fɔ a maɲi société yɛrɛ ma cogo min na. Aw yɛrɛ b'a dɔn ka fɔ ko fali ninnu ka ca an senkɔrɔ kosɛbɛ. I tɛ taa Bamako kare si kɔnɔ bi na i tɛ taa Bamako gidɔrɔnba si sanfɛ bi na k'i tɛ fali ninnu ye yɔrɔ min na. Olu kɔni ka baara bɛnnen bɛ o de ma wa u kɔni ko k'u bɛ ka baara in kɛ sa fo ka fali ninnu si latunu ka bɔ Bamako mara kɔnɔna la u b'u ta ka taa n'u ye bagan marayɔrɔ la pour que olu yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na. Fali ninnu kɔni mana ta ka bɔ gidɔrɔnbaw sanfɛ ani an ka togodalaw la o bɛ fisaya faliw ma i n'a fɔ a bɛ fisaya hadamadenw yɛrɛ ma cogo min na. Laseli min b'an bolo k'a lase aw ma fana o de ye ka fɔ ko Bamako kɔni samiya fɛ a yɛrɛ ka fɔ samiya yɛrɛ ye cikɛ kalo ye kosɛbɛ. U ka fɔ la ko samiya kɔni mana se kuma o kuma Mali togodalaw de bɛ nɔgɔ o de ye nɔgɔ dan ye. Mali caniveau kɔni tɛ se ka lajɛ samiya yɛrɛ kama i tɛ se hali sigi caniveau da la k'a fɔ k'i bɛ minute 2 bɔɲango kɛ lafiya kɔnɔ. Caniveau kɔnɔnaw falen no finikɔrɔw la mana sachetw ni ji manaw y'olu ye a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw. Ko ni samiya kɔni sera kɔni sira yɛrɛ tɛ Bamako bilen ni san nana i bɛ Ala deli de san k'i sɔrɔ i ka so barisa san mana nali daminɛ ani ɲani san ka tigɛ i kan ka heure caman kɛ k'i sigi pour que i bɛ se ka sira yɛrɛ sɔrɔ ka taa so cogo min na. Ji bɛ kɛ ka fan bɛɛ ta yɛrɛ fana falen no nɔgɔmisɛnninw na n'o de ye komi kun y'a fɔ ɲɛna cogo min na mana sachetw b'o la finikolonw b'o la furaw b'o la a n'a ɲɔgɔnna caman. Témoignage dɔw fana y'a yira ka fɔ ko ni samiya surunyara ko Mali yɛrɛ nɔgɔ kɔni précisément Bamako ko nɔgɔ barika fana de bɛ bonya ka taa fɛ kosɛbɛ. Bana fana bɛ caya o kɔnɔna na. Ko tiɲɛ no san ka d'an ye ni san kɔni nana kɔni o bɛ na ni lafiya ye hadamaden ni kun ma barisa funteni ma nɔgɔ fiyesu nka ni san fana nana a bɛ na ni degun fana ye. San kɔni fana mana se maa dɔw de fana b'u sigi ka san magɛn ni san ye nali daminɛ dɔrɔn u b'u ka nɔgɔw ta u ka ɲamanw ta ka t'o bila ji la. An ka caniveaux ka dɔgɔ o kɔnɔna la dɔw fana y'a yira ka fɔ ko san kɔni ka na a ka di bɛɛ lajɛlen ye nka san mana na ka na kojuguya a ka jugu Bamako population dɔw ma kosɛbɛ barisa u ka sow bɛ taa ji nɔfɛ. N'a fɔra ko so mana taa yɔrɔ yɔrɔ so n'a kɔnɔfɛn bɛɛ bɛ taa n'o ye finiw ni samaraw ni almariw n'a ɲɔgɔnna caman ye. O fana bɛ n'a laban yɔrɔ ye caniveau kɔnɔna in ye bɛɛ lajɛlen jɛ ye caniveau de barisa nɔgɔ caman bɛ taa fara ɲɔgɔn kan caniveau de kɔnɔna la o b'a to ji yɛrɛ tɛ tɛmɛ sira sɔrɔ fiyewu. A yira ka fɔ ko ni samiya kɔni sera Bamako maaw bɛ siran ka bɔ barisa yɔrɔ bɛ nɔgɔ o de ye nɔgɔ dan ye i tɛ se k'i sen ta ka bila yɔrɔ si k'i tɛ nɔgɔ dɔ sɔrɔ yen. Commerçant dɔw yɛrɛ y'a yira ka fɔ ko an bilala yɛrɛ sugu kɔnɔna kɔni kuma t'a la ko san mana na i tɛ se ka tɛmɛ ji nɔgɔ bolo ji yɛrɛ dan tɛ san ji ye dɛ ni ji bɛ na nɔgɔ de bɛ na ɲɔgɔn fɛ. N'a fɔra ko sugu ye yɔrɔ min kan ka jɛ ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan
o yɔrɔ tɛ yɔrɔ jɛlen samiya mana se maliyɛn ka nɔgɔ barika bɛ bonya o de b'a to bana fana bɛ caya kosɛbɛ maliyɛnw aw bɛ hakili b'a la k'a fɔ ko kɔnɔntɔnnu n'u ba olu bɛ Marɔk nin wagatinin na o kɔnɔna na kɔnɔntɔnnu n'u ba kɔni bɛ sira la ka na u faso la n'o ye Bamakɔ ye madame Arbi Alima ale kɔni furulen nu an ka Bamakɔ finitigilaka dɔ ma n bɛ taa san 26 bonyango la ala y'a garisɛgɛ den 9 na alhamdulillah an b'a fɔ o ye ala tanu ye jiginniw kun ka se a fɔra ko ale ma kɔnɔma no den 7 de la o kama u y'a bɔ Tɔnbukutu k'a bila ka na Pɔnze dɔgɔtɔrɔso la Pɔnzekaw fana y'a yira k'a fɔ a ka cas ma nɔgɔ donc ministre de la santé min kun bɛ yen n'o ye docteur Fanta Sibi o ye ko sugu bɛɛ kɛ o y'a sɔrɔ an ka président kɔrɔ de kun o y'a sɔrɔ kɔni ye baara sugu bɛɛ boloda pour que muso in bɛ se ka taga Marɔk ka taa jigin condition ɲɛnama kɔnɔ cogo min na o kɔnɔna la jiginniw sen fɛ de u bɔra kalama k'a fɔ ko ale ma kɔnɔma no den 9 de la ma den 9 bɛɛ ka kɛnɛ wa baasi foyi t'u la musomani 5 ani cɛmani 4 a y'o de sɔrɔ témoignage y'a yira k'a fɔ ko ni kɔni ye wale min kan ka féliciter kosɛbɛ barisa Bandaw ani Muktar Wan ka fara docteur Fanta Sidi kan olu de y'u cɛsiri pour que muso in bɛ se ka taa jigin Marɔk cogo min na ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka nin kɛta in na kunnafoni minnu kun b'an bolo ka lase aw ma bi o de ye nin an b'a fɔ aw kan bɛn